Zaidu ne ga kuma ne ni laidum ta Zaidu ne ba bɔ sira fɛ ate afara tani bari ne ba do mo be ni ka te jina ga te shweni ga te mo nyengo ate mo juguya mima ani ala che o ye ni batolili saya ka gele kaburu suflo ka gele lara ka gele ne lara ala de bi kanto o munu ko kuni te se fena kunti ka tla ka fen bato ka faranka ka nga balu ka balonga ni nakilila aw le langulo jole fleni ay ta ka boy kiyamati ni do e dongele ne beka ke miri ni dona sitane jugu jol jol le temena munu kile ke ni fen nu yi u labana yoro mebi mugo temena nga jamana en konya ulu tun armadin kuduru de ke boli armadi mana juga cugu ta sori yali ti jodo koro mugo temena ulu tun bolo armadin jilli no bek libe mini bi furahuna temena klibe min bi we ka do ka fo kan yere fene klibe ban yana kile ka ban tanta ngara batui Allah taala ikanda amba fi mako tare madama bi kalmatu shahada fo ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ibi seria ka fogo mafu ite fana kira furuba ala kira muhammadu ya ka cidi wa ka jondo mati ki man bashi se ya oke bashi ashhadu alla ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadan anna muhammadan abduhu wa rasuluhu bisa ga ka tu ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadan anna muhammad abduhu wa rasuluhu ni kele ka kanda soro e bora doni gindori kono itmeni femi ka doni net mi ka dimaya balu imana dine kono ti ni nana dine kono aka kan ifu fene ko sirata wala sai ka fla danyogo ma ka dala ka foki pe fit mi nga ko dibi nyaani na Allah taala fe bi ikata dangan dala ika kalwa folo be keni no ikata Allah taala tiliban nyini ikata kashi ika tubi kono nana ikata kashi ika nimisa kono nana nini to mi mbora ni no bi sigi jien kan Allah taala be jien di mo kan bashite mina sira do ikoro ni tara ika meta ani ka yeta ani ka keta ni bebe ja Allah subhanahu wa ta'ala gire kura bote ta goyo ko la jarabu be dalba masabula bulu di mai e ka beta ni sabali ani hine ibi sigi la beta kali kama bashite la bene Allahu akbar ni jini walma ni fili sitane jugu munu nga afarila anabola ka do armadin werela ala nyaani ni fe e Allah taala mi kanda masay igani sabati yorola yoro mi me ni atima werela soro mate mo gore aklima alhamdulillahi rabbil alamin nere kan ta bo karamogo la akala la kama inte bashi asika yorlo ta yala gala ta bashi de masking ko tide
Balmake Balmamso Amunu Go Moko Jolino Sokono Mina Bella Jilela Kasu Pari Akake Sotiki Sakoye Adeze Bazar Ganade Boufe Kerefelala Amunu ne Mogobe Vaxi Tisi Katase Buruluma Alini Futeu Ani Dagabana Yirido Femi Accélérateur Ani Cuisine légère Katase Tapi Dagabanoma Ani aspirateur Femi sac de bijoux parfum Casadumon Ani chaussures Katase bazin prêt à porter tableau à manger ani pot de fleurs ou balmam so ko ta bané ko femi ye kuyar sanmam ye kurule dasile me negama fara verma kan tewli veru kata fara kafe mi veru kan daraga dunyoro la aseti chenyu ko bela jele dasile me adese bazar konnana femi li kata se veru ma kana cheni chenyu ma femi tarmusi kuma bani tarmusi fitine ko bela jele dasile me nake tarmusi ana complet ko bela jele dasile me kata se bien wari boma ni bela jele dalé me adese bazar konnana nega juru téléphone 91 95 72 91 namo soro kaka weleli ke biolevla ani shegin binani mugan woro ani bishegi ani woro o temenen ko kabo ko numéro sabana biolevla ani woro bisaba biworo ni duru biolevla kasega ka nazara kana 91 95 72 95 78 40 26 87 76 30 65 70 mbalma ke mbalma mso na ni ngajuri kube feme wule anan mala soro mam mi taga minanda ma fo sigoro la wal ma ko ko ma dunu kana na fo magasin na adese bazar jama jigi Hello. Yalla ala kan gol. Koro tigi mi to juga ni. Kalau basi tila kon. Basi fo. Ah nu. Ni rigo mi ani basi tila. Barsa laba mi no bora efe. Ta ki bora ni mandi mo basi fu fere. Alhamdulillah karamo aramadi ambi na Allah taala gablari da. Toro fara toro tanaka. An kan abela de ko Allah taala de kama. Jeme ban kuma te de gun fitini no ma. Kabi boran fe dum fo bi me ga Allah taala de wala sajani ko ngake Allah taala ka sayali manana fanga kuli dia mu wala dil dila kaga dom e ka ko lahala ni commissaire kumana kan ni tuya dalema ni gele an ma wuli fanga la na iyere be kala ko katui sono bien faman nya kana do anaka damate ko jugute bo dugula ganza na fi na sigana ani jamana da ai da kan bare jamana ingilani ne kan on fo bunya o kuma na jamana ya be ku nugo sharia kan na tige jugamba ani sharia ko dindo ni te bashi ngati na do aketa chenga don o ka usaba ya fam ni tunya danema ne te fa dafi jugu bo ke wala sa nyeduna ka buana nga akoni ya ira ka fo susu mo maseya aletina sega fuike ibla likola ko susu mo kana bari boloma do shula ka laje na soro eri afaka walma la tege de asoro bari shi banen ko fere yabe fo ko kasat mangani ke beni sa rodo muri fam ko imbebe Allah taala la jarabi do konnana abeka ko do glan kamalin do era tan fe bi ade fene ade ni tangam bana o kera ye bole mi ke o dongo o kera o kofe zedi mi do ko ngelen yaay ni yare dimi ben kame bandu alhamdulillah bandu ko ni borana sono bandu to ko ngolo ni sen bela on yo tashira aw abana kon alhamdulillah me Allah taala fu ngala halaka bi ko sebe nge waro dalba masate fu eketi ay yenda sababu di kamali ni ngone ne tan anana do nyona mo ya bala kamali ni mo nyana ma bare do bare arma de mi tan kakla ka jo akoro kakla ka ma ko do la fo ka ta fo ki ga la nyana wara ma dia kan fo ko sebe antora barola aya ida ka fale suma di ate fulani ka fola de do abe femare bato min ta daliba mai ne ya ira la bari mo bi bolo bo kono to bolo ko sere ma ken kele ne ya ira la karsa iben sira min kan sira nyimante ni sira ka segi daliba masama mami do
alla famiyalen no bari mogo mogo te ko do ti se ka boli so ti se ka fen wore so ay ira na ka fo basi tala o bi ale yere tum boran fe atun taran koroboli buluma alhamdulillah allah taala na ka sina ka hine kama ay fanga dia an sera ka kanda no yai o ale yere akandara ay boli bla ka signa alam na ala sonama ana yere ale konu be kasila amase ka famia ne anyina fa ka famia ni balma bashi ga yere bina bina nye dai kan ya fam ya tu akan masih kasih yang akan amano gon kwa sino da nye fo ay ka de sengu nye be sorala ale ko ko mo fa ko mo manogo ale kon be kashiyo kashidi la mo fa ko mo manogo jamana be yoron bi jamana basilente ana ga ga sini be ba kana ni diga la ni be ba me na ni do ta macam apa bashi tala ni te bashi tala oh ale ke sangam ndi atili la alna mabadigi kerala ni ikala la toro la segoni kele afanya na nga fere bege ga boya ni dila la tafula ni kriti ya ba ko ni anju wala ba jenu bani majite ni mabaya tamashin interindale ni lal bi do fara la dana kan anga nyemo ko baw ulu jora la jarabi koro ulu jora toro koro o mo so ngunche ga balaw kala gal limana koro ni jara ko jugu ouais edi sangoni ata plura kara uli anga do so zaru tasu interi be jumaire interi ni te foi imana na a kalokalo ko alsa depo do ere nana ni nofe fama idela ya fama yakli sigi depo do ere nana nofe ibigi rega afana bay aforiye neti anyere ka blale neti anyere ne be jamana ka baralla miniti tani dira o makaka kuma na ko to gara chugumna amisinki o me abolo bla yata do nonge alni na asimine ni shite bashi amine chogo shite ga serla o bebe jamana ka shara o bebe jamana ka shara de gonnana ega tasu ame wele Allahu akbar balmakɛ n balimamuso an minnu de ko k'aw mago jɔlen don a ka sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen la ka so pari a ka kɛ sotigi sago ye ADC Bazar Garantibugu fe kɛrɛfɛla la an minnu de mago bɛ vaxi tisi ka taa se borolenw ma ale ni fauteuils ani dagabana yiridow fɛn min ye accélérateur ani cuisine ye légère ka taa se tapi dagabanaw ma ani aspirateur fɛn min ye sac de bisou ye parfum kasa dumanw ani chaussure ka taa se bazin prêt-à-porter ma tableau à manger ani pot de fleurs fɛn balimamuso ko ta bannen ko fɛn min ye cuillère sanumanw ye kurule dasilen bɛ nɛgɛma fara verre ma kan tewuli verre ka taa fara café min verre kan daraka dunyɔrɔ la assiette cɛɲu ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na fɛn min ye lit ye ka taa se verre ma kana sɛni cɛɲumanw ma fɛn min ye tarimusi kumaba ni tarimusi fitini ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ nakɛ tarimusi a n'a complet ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ka taa se bien wɛrɛbaw ma nin bɛɛ lajɛlen dalen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na nɛgɛjuru téléphone 91 95 72 91 n'amo sɔrɔ ka weleli kɛ 70 ani 8 40 26 ani 86 ani 6 o tɛmɛnen ko ka bɔ ko numéro sabanan 70 ani 6 30 65 70 ka segin a ka nazarakan na 91 95 72 95 78 40 26 87 76 30 65 70 mbalmakɛ balimamuso n'a ye ni nɛgɛjuru kube fɛn fɛn wele an na maa lasɔrɔ maa min bɛ taa ka minɛn d'a ma fɔ sigiyɔrɔ la walima ko kɔrɔma don ka na n'aw ye fo magasin na ADC Bazar jama jigi Salam alaikum. Era tudo. Salam alaikum yare. Awo uzo ne mana bashi la. Ayo wakati ni ya kanna. Ne bi ga ya kanna Allah ya reka ma. Ne be fe ni iga furu de ke. Uzo kulenye bai na fa fushitala. Furu wa. Yere isaje to gon juga ya shigon dugu jaje cedo bali yere o mal motun. Ay ne ma fe lore fam kunu. Me bine o fam. Na fo. Jaja an ma na ay ce ni funu yana. Jana tige fe o fe ni wake. Iga la sigi ni nyonte. Ni be fe ga ni kunu be dabla. Ko jime ni ka alale.
I fɛ ka ko jumɛn labila ou bien mɔgɔ faga de la ayi ka tugu ye ko an ne ɲɔgɔn fɛ ne bɛ fɛ an y'a sɔrɔ yɔrɔ min na an k'a bila yen nɔ ne bɛ fɛ ka sigi ala yɛrɛ de ma n'a ye mun fɔ ne bɛ fɛ ka taa maa ka dabada ma n'a tɛ k'i ma basi o ye de fana ɲɛnama don mais ka tuguni kɔni tɛ tuguni dugusajɛ cɛ ça jamais e b'i ta la ne bɛ n ta la ala yɛrɛ b'a ta la ala ye lasegin di ne Asetu ma cogo min na ne b'a ɲini ala kelen fɛ ala ka lasegin di ma ten tɔ an kɔni an b'a segin i k'i ka ko ninnu bɛɛ dabila Ozo i ka segin ala ma ala de ta ye tiɲɛ ye dɛ ne bɛ siran ɲini n'i ko ten tɔ Amen te a sigi kɔnɔ ko diinɛ ko ye nin ye siko ni dugusajɛ cɛ dɔrɔn i bɛ bali ka na salamu aleykum ijabu dɔ b'i la ijabu lafulenba dɔn mais b'a dɔn a si tɛ nin bɛɛ ye Zayiru de nɔ ye mais n bɛna min kɛ Zayiru la zen non a tɛna nin faamuya dɛ to ka mɔgɔw ka go hakili traumatiser a don ta a bɔ tan e yɛrɛ tɛ karamɔgɔ ɲɛnama ye mais o kelen o n'an bɛ taa mi se Fugi sahibi Ibn Cem sigilen sɔrɔ Titane. Jɔn. Salamu alaikum karamɔgɔ. Mais nin kɛra cogo di? Zayiru. Nin kɛcogo man gɛlɛn Alahu Taala bolo. Nka ne tun ye nin wele ka bɔ baara dɔ de la. N bɛ sira d'ale ma ale ka segin ka taa. I bɛ se ka taa. Donc aw ka Ala ko in bɛ tantɔ de. Ozo. Galba masa ye masa ye a bɛ hinɛ kojugu wa a jɔ n'a ka adamaden bɛɛ lajɛlen kan. Ne filɛ ka nin min kɛ nin tɛ kabako ye. E ye ne le minɛ sisan nka i yɛrɛ y'a ye sisan a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye. Kabako t'o ye dabalibanko t'o ye. E Ozo e bɛ se ka nin ɲɔgɔn kɛ. Ne bɛ se ka nin ɲɔgɔn kɛ. E bɛ fɛn kɛ min ka jugu ni nin ye. Nin dalu jumɛn karamɔgɔ? O dalu ye min ye i ka sɔn k'a fɔ ko maa wɛrɛ tɛ yen ni Ala tɛ. I ka da la k'a fɔ ko e Ozo ko Ala Taala de y'i da. Maaw bɛ k'i bila yɔrɔ min i ka bɔ o minɛn kɔnɔ i ka segin ka taa Alahu Taala ma. N'o kɛra hali ni ko i b'i yɛrɛ kɛ cɛ 100 ye i bɛ se k'a kɛ. Bari ni hadamaden o hadamaden n'i ma siran Ala ɲɛ i sera ka danfɛn dɔ ɲɛ. Bɛɛ b'a la k'i ka fari k'i ka jugu u bɛɛ lajɛlen to yen i ka kow to Alahu Taala bolo i ka segin Alahu Taala ma. Karamɔgɔ n y'a faamuya. An ye bɛnbɛn kɛ ka nkalon da kara la. A y'a dɔn tiɲɛ ka fɔ ne nimisara dɛ karamɔgɔ. Est ce que Ala bɛna yafa ne ma? Ozo Alahu Taala ye hinɛ masa de ye. Mɔgɔ ye jurumina ko kɛ olu ka bon ne ta ye. I bɛ kan da sɔrɔ. Madama m'i to yen ka t'i hakili miiri i k'a dɔn k'a fɔ i bɛna tugu maa min kɔ maa min y'i da k'i kɔrɔbaya fo ka na se nin kisa la taa i miiri ni maa in y'i kɔnɔ n'i hakili y'i bila yɔrɔ min Ozo i ka segin ka na. Hakili bila yɔrɔ ko t'a la o ye karamɔgɔ. E ye perevu min kɛ ne ɲɛna o ni don min na an terikɛ banna o perevu kara o min k'an ɲɛna o tun kan k'an wajibi. Mais ne bɛna mun de kɛ pour que kara ka se ka bɔ kaso la sisan? Hali ka da i ye tubi min kɛ k'a jira k'a fɔ i ye kojugu kɛ mɔgɔ la ka taa n'a tigi ye kaso la o tubi yɛrɛ kama i y'i ka hakɛ bɛɛ kɛ. Lajarabi de don karamɔgɔ kan
Allah taala ka se ka la sigi ka taa kaso la a tɛna fɔ k'e de nɔ don e de kɛra sababu ye o de la mɛ Allah taala deli kuma bɛɛ ala k'an kɛ sababu ɲuman tigiw ye k'an kisi ka bɔ sababu jugu ma basi t'a la ozo ni jɔra tubi kan i bɛ taa i bɛ nin fɛn ninnu bila maaw ma ka hakɛ b'i bolo i ka taa tigi bɛɛ lajɛlen ka hakɛ segin a ma i hakili b'a la k'i kojugu kɛ maaw ma la taa o tigi bɛɛ lajɛlen kɔrɔ i ka yafa deli k'u fɛ i y'a mɛn i ka sɔrɔ ka segin ka na i ka Ala taala ka sira ta ozo sira min bɛ laban u bɛ ɲaamɛ kɔrɔ mɔ i bɛ nin fɛn ninnu dogo walasa maa wɛrɛw ɲɛ kana d'a kan sinon ni hakili sigi balitigi min y'a ye a bɛ se ka fiɲɛ se o tigi ma ɲaamɛ kɔrɔ mɔ ne bɛ sira ɲini hakili nin ye ta ye tɛ basi n ka ko ninnu tɛ nkalon ye se foyi tɛ anw ye ko n'a kɛra ka bɔ Alahu subhanahu wa ta'ala ma dusukun kannaba balimakɛ n balimamuso an minnu de ko k'aw mago jɔlen don a ka sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen la ka so pari a ka kɛ sotigi sago ye ADC Bazar Garantibugu fe kɛrɛfɛla la an minnu de mago bɛ vaxi tisi ka taa se borodenw ma ale ni fauteuils ani dagabana yiridenw fɛn min ye accélérateur ani cuisine ye légère ka taa se tapi dagabanaw ma ani aspirateur fɛn min ye sac de bijoux ye parfum kasa dumanw ani chaussures ka taa se bazin prêt à porter ma tableau à manger ani pot de fleurs fɛn balimamuso ko ta bannen ko fɛn min ye cuillère sanumanw ye kurule dasilen bɛ yen nɛgɛma fara verre ma kan tewuli verre ka taa fara café min verre kan darakadunyɔrɔ la assiette cɛɲu ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na fɛn min ye lit ye ka taa se verre ma kana sɛni cɛ ɲumanw ma fɛn min ye tarimusi kumaba ni tarimusi fitini ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ nakɛ tarimusi a n'a complet ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ka taa se bɛn waribaw ma nin bɛɛ lajɛlen dalen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na nɛgɛjuru téléphone 91 95 72 91 n'an b'o sɔrɔ k'a ka weleli kɛ 70 ani 8 40 26 ani 86 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko numéro sabanan 70 ani 6 30 65 70 ka segin a ka nazarakan na 91 95 72 95 78 40 26 87 76 30 65 70 n balimakɛ n balimamuso n'a ye nin nɛgɛjuru kube fɛn fɛn wele an na nin maa lasɔrɔ maa min bɛ taa ka minɛn d'a ma fɔ sigiyɔrɔ la walima ka kokɔrɔma don n'o ka na n'aw ye fɔ magasin na ADC Bazar jama jigi. Salut la famille, c'est toujours vos acteurs Kara Design et Zedou 15 Koulibaly. A ka série musoya jogo o kuma don. Alhamdulillah an bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo a kɛyɔrɔ a n'aw kɛ wagati la hali bi a ka filimu dumɛn de don a b'aw sigi ka filimu mun kɔnɔ tarata ale ni sibiri ni nazarakan na n'a bɛ fɔ ko mardi ale ni samedi alhamdulillah a ma juguya ka bɔ ka kunnafoni d'aw ma k'a yira la k'a fɔ ko baara ma jɔ baara n'a kɛcogo don an bɛ k'an sɛnsɛn ka se kaloba in de ma n'o ye sunkalo ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sunkalo ko ma nɔgɔ alhamdulillah filimu tɛna jɔ nka an bɛna kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen alhamdulillah tarata o tarata a ka jabaraniw kan a ka telefoniw kɔnɔ ka taa se baara yɔrɔ a n'aw kɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma a bɛna filimi min sɔrɔ ka bɔ Kara Design ani Zedou 15 Koulibaly fɛ yen alhamdulillah o kibaruya de tunu wa aw kana ɲinɛ koyi aw ka publicité n'o y'a ka baara yɔrɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔ a n'a ka feerekɛyɔrɔ k'a bɛ fɛ k'u lakodɔn k'u lakodɔn jɛma k'u ye aw bɛ baara min na ko baara lankolon tɛ yen ko mɔgɔ lankolon de bɛ yen k'aw ka baara yɔrɔ lakodɔn a bɛ se ka weleli kɛ nin numéro kofɔlen ninnu na nin kibaruya de tunu ka bɔ ka yɛlɛma welewele da o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an b'a fɔ kanubaga ye toujours ko an bɛ fɛn fɛn kɛ nin na u k'a minɛ ni ladilikan ye i y'a fɔ cogoya min na tɛmɛnen na an man kɛ n'u ye an hakili ma bon ni mɔgɔ si tɛ an ka nin bɛɛ ladilikan ye mɔgɔw k'an faamuya an bɛ yafa deli bɛɛ fɛ an bolo b'an kɔ bɛɛ ye alhamdulillah an b'a fɔ ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh